Aw ni yang ma bi amna den dumuni dogla. Ni den be se ka dun ka ba kalo woro ka taa fo ariola. Ame jikar bonyango ka nga da konnana. Avwan temi vernya kili nan fe nan ba fo ma ko kwaker. Ame tamaro den duru bonyango ta ko kolobo ko faraka. Ama nyame nyana doni ka soro ka blaka tobi. Miniti tan bonyango. Miniti tan sele flani koma oyere nyabala chukoya mina abe makayara kosebe. Amba nyame nyana doni. Ni min glani flani tando. Ni nkanyi demseni ma wa akayi no ma koroba fana ma. Na sorola ma koroba bibulu ka galabu be fale do ayere ka. Ni ye nini glanga adama. Abise ka dun wa aba galabu kene ya fana. Na sorola ke ere bi jagu ya regime nina. Ko fanga fo iti la ble. Ni ye nini glan ka dun abe fanga ke ila wa ibise ki ka regime fana to continue. Komi nya fo chugoya mina. Den kalo wara be se ka dun ka taa se fo sanfila bonyango ma. Ibi sanfila bonyango ta ita leta shinka nugu. Na sorola ko papu de do ko nyinti de da folo. Ibo shingo nugu ina fo oyere nyebala jala chugoya mina. Akadi demso onda kosebe wa abu bonya fana. Ni de kara ka fo ko nyimba da doron ito shingo nugu blene. Ibo ke tanjugo ina. Femi ngadi demisenda o mango magoro badafiyo. Ne erebe nini mine sisan.